Balimao Agnakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Mali, Burkina Faso, voici les plus bonnes nouvelles de l'année. Aujourd'hui, c'est jeudi 27 avril 2023. L'armée malienne vient de recevoir plus de 3000 équipements militaires. Je répète encore, l'armée malienne vient de recevoir plus de 3000 équipements militaires. Bravo au maréchal Assimi. La deuxième bonne nouvelle, c'est la victoire de l'armée malienne contre les terroristes dans la zone des 3 frontières jusqu'au Niger. Maliens, bonne nouvelle, Mali armée Boraka, équipement militaire de Soro, Marfa, avion, blindé. On dit bravo au président Assimi. Akacha, Marama on dira Mali, mobile ni avion ni fait ben faranyonga, ani Marfao. Ani gilet parab a bebala a be farayo ka chani ba sabani koye on ne dira du jamais vu à un moment bien c'est la Chine qui vient d'aider le Mali. La Chine, on dit merci à la Chine. Maliens, franchement parler, que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso. Le président du Burkina Faso vient de décorer comment on appelle, celui qui a fabriqué le drone Bayaktar. Maintenant, qu'on fait une photo, il a Aubela Djenna. Mali, on a bonne nouvelle de baby. La zone des 3 frontières, Mali Sorassou est Terusu Bunde, Folahara, ou Bolaga do Niger du Bukono. Katagaou, Kateme Menakala, Kataga Fotessit, la zone des 3 frontières, où est Terusu Bunde, Terusu Soudale, mais Dougabe Tegere Fola, Dougabe Kamarbayasa Dombi, Awa Malion. Dès qu'il prépare le 28 avril, Chini, Malien Bella Djele Kabo Chini, vendredi 28 avril, et au Palais de la Culture. Malien Bella Djele Ganyogo sur le Palais de la Culture, la Chini. Amangini Malien Bella Djele Ganyogo sur le Palais de la Culture, là, ko amena boko ministre kata pacifiquement, pas de violence. Il a demandé à tous les Maliens de sortir pacifiquement contre la présence de la ministre. Pas de violence. Donc, à Nineme Befe. C'est ça. Dans la nouvelle Malion. L'armée malienne vient de recevoir plus de 3000 équipements militaires. On dit bravo au maréchal Assimi. Ora te menoko fe kabala anya fana ngo bi nouvelle kadi nouvelle demande de baby Malion. Aywa Mali Sorassou boraka avion ni drone ni et mobile chamane soro aw nanga janga sadio kamara ka kumala me orla aw yera ka mobile naje. Vraiment du jamais vu dans l'histoire du Mali. Aya information tellement do fana soro yananga de nouvelle là. France be ka foko terroristes tara Algérie frontière là. Donc retere terroristes Daesh ou be fe ka terroristes bla kata Kidal de occupé. Awa anga Sorassou ye erebelu tara soro terroristes karola erebeli mo tan fla terroristes mo tan fla. Mali Sorassou de fle ka terroristes mo tan fla mene erebeli sema mo de bora ko aide ko terroristes tu ede ko luga mo de wi. Alors ko minna terroristes be oromina. Mali on ye kabako ede. Mali fle ka terroristes mo tan fla de mene. Et ne m'a pas rebelle sema et terroriste. Le Mali vient d'arrêter 12 terroristes. Les rebelles de la SEMA disent que c'est une provocation. Ne m'a pas terroriste et rebelle sema et mettre la cabella de l'Igra. L'initiative du drone Bayaktar a tient photo flara, tient un drone gland. A y a des drone Bayaktar photo là. Nin drone ne veut pas terroriste. A y a un drone na. Avec fond de drone Bayaktar. Ni Mali ka tonobobi, ni Burkina ka tonobobi. Le président patriote Ibrahim Traoré a fait qu'à Tchè Bismillah, Tchè res le flè, Tchè retoko, amena Tchè toko kala Malien de bela de l'Ekame. Mohamed drone Bayaktar clan, voilà, à ton flè ko Al-Houk Bayaktar, à ton ko Al-Houk Bayaktar, directeur général de Bayaktar à photo flarola. Président Ibrahim Traoré Burkina Faso, aye médaille diama. Ahmed drone mu utiliser la de ni chain d'agla ani président Ibrahim Traoré sigilé fleur là vraiment Malion lafia a chef photo fleur ni chain de drone Bayaktar ko Al-Houk Bayaktar ayere de toko dale baka drone na Mali baka drone mu ka terusu buntene chamu ya glat a photo fleur là c'est un turc ayara kalange États-Unis na ayere de toko drone Bayaktar avion me pensant fait fa be terusu buntena de avion me fa be yele fo kabano la fo mo gote do kono de mo mi ya glan avec Burkina bi ani niani président Ibrahim Traoré sigilé amba fo bravo Malion anya blende kura munu sorobi anya avion kura munu sorobi alhamdulillah
ay ker bla kana jamana kumasulu dendo be kataka tête de mort bla ay ker chaman ba dem bla kana malien ko nambe tambe se ala ka hereke mali ala ka hereke burkina malien anyo de fois bela jelengena sisa malien équipement munu soro amena équipement photo ira au bela jelena on dit vraiment bravo à l'armée malienne malien ko terusu ka nyabo ba ko Daesh o de be ka vocal blabi RFI de be ka bobi ko terusu ko moko ka tugolu ko Daesh moko ko moko ka tugolu ko mena tla ka RFI ka complot ira aulabi ko nambe ta ambc malien tare Malion bon nouvelle mi nyoma bo nyina san kono Mali flek ka marama fem ba de soro Mali madeli ka marama fem soro ka jeratige la ameno de ira aulabi vraiment ambe Sadio Kamara fo le ministre de la défense vraiment Sadio Kamara ambale fo amena Mali marama fem nu soro ameno photo boku ira bela jena au nanga je kalaje mais au kala ngina shini body ko de shini vendredi bela jena nga nyoma soro par la culture kono Malion au nanga Mali marama fem nu soro ou photo fleur la Président de la transition, le choix et la qualité des équipements réalisés sont les résultats des tests de qualification technique et tactique conformément au cahier des charges. Ces équipements militaires, exclusivement acquis sur le budget national, seront employés selon les besoins et les spécificités des unités engagés. Ils ont été pour la plupart acquis auprès de partenaires historiques du Mali, dont la fiabilité et la sincérité sont reconnues. C'est le lieu de mettre à l'honneur ces amis du Mali, particulièrement la République populaire de Chine, dont je salue la présence du chargé d'affaires représentant son Excellence l'ambassadeur de Chine. Monsieur le chargé d'affaires, je vous prie de bien vouloir transmettre aux plus hautes autorités de votre pays les remerciements sincères du peuple malien. Voilà. Mais Sadio Kamara de Manganye, ko Chinois, on va vous Mali ni djembe kelela, awa ala ye chinye bange bi, semuka aka do minena ha, Mali mo ba be ka do minena. Ala ye tien de banque. On va voir Mali ni djembe kelela. Irisu be kan deme. Tiriki be kan deme. Jamana ba de ne be ka Mali deme bi. Irisu kelenteo. Tiriki fra be ka Mali deme bi. Mon tiriki be otana. Alhamdulillah, chinois de flek andi Mali mabi. Chinois. Nte irisu yede ni e chinois de Sadio Kamara ya fo abela jele ya mede. Ma yoro ni bla eletro don nadro. Sadio Kamara ko chinois de flek kani marama fen ko fere Mali mabi. Abi Malian anga janga roto la me. La République populaire de Chine, c'est le lieu de mettre à l'honneur ses amis du Mali, particulièrement la République populaire de Chine, dont je salue la présence du chargé d'affaires représentant son Excellence l'ambassadeur de Chine. Monsieur le chargé d'affaires, je vous prie de bien vouloir transmettre aux plus hautes autorités de votre pays les remerciements sincères du peuple malien. La qualité de vos matériels et les compétences des instructeurs que vous mettez à notre disposition pour nous former. Malien, abela jele ni sanode. Abela jele ni sanode. Bon, niye Maliye, ni cher combat nous me boli mininka. Hanye bomu bla dugu jukoro, ni nous ya ye à 30-40 km à bas détecté. Awa blende de fana donne. Anyabeni fena a be blende de anyabula tanto de a be blende awa chinois de flek andi malima nite irisiman di malima de chinois de flek andi malima bi amba foko vraiment ala be malifa kira be malife faso de njugu do bora anye dien kele ama dien kele de anye franci de kele tani mo site ni mo mi dara fara franci ma oyi kungo ibolo Mali ni mogote kelela, Mali ni Faransi de be kelela, Mali ni Macron de be kelela. Bi chinois de flek, ogo irisu awa chinois de flek ka Mali de me bi. Tiriki u fana be ka Mali de la, alors que Tiriki be otana. Uga jejugo misire be ngo Tiriki bala. Sadi ke mogo jugo bi se ka denyuma ngulu. Tiriki drone mambulo bi, Tiriki de be ka drone ndi Mali ma bi. Faransi pola ka ta Tiriki, ko Tiriki kana drone fere Mali ma, kaka na fere Burkina ma. Tiriki président Erdogan
Que Dieu bénisse Erdogan. Erdogan ko kale va faire Mali ma ba faire machine. Awa anyabe ni marama femuna. Mali est mobili ani blindé a be fara nyoka. Mali est mobili ni blindé ani amarama fe be fara ko ba saba de sorobi ba saba. 3000 équipements militaires du jamais vu dans l'histoire du Mali. Ko soro donc quel mobili bonne be femme faut ka embouteillage créer. Ça dit Malien don wasara de faut ka dama teme. Comme il n'y a pas de Mali histoire là, on est qu'elle fléningé. Aïe ni marfa ou soro, quand il blende ou soro, chinois ou des flèches quand il dit Mali mabi. Moi kati bekara mobilier, blende ou be femme, aïe boy chini vendredi, anga nyongo soro parler de la culture là, anga taka ni fête nyongo fait, anga ministre fana, anga frolant, anga ministre blasra, ministre fana kataka a kun fait. Donc aïe nyongo bela jelenge na Malien, chinois ou des flèches quand ni mobilier ni fait be di Mali mabi. Ambe chine fo. Uma fo kani jebe kelela awa ala e chien bangi. Awa bonne nouvelle do fana be tukuni mo nya fo bela jelina. Malion bara ina mahal damne de. Anga surasu wula kataka opération locale la zone des 3 frontières. Un faux général du Niger. Niger général de Maboka galon tia ka noro Mali la. Malion Mali taraka jahanama tasuma de siki terrosuku. Aya la jamu de sebene me ya orola. Depuis kuna sini kana blakuna kana blabila. Aya la de anga armée muke. Comme Mali décide, l'armée malienne pulvérise, détruit et bombarde la zone des 3 frontières jusqu'à la frontière du Niger. D'après mes informations reçues sur le terrain, le mercredi 26 avril, un big job pour les forces armées maliennes contre les groupes terroristes de l'État islamique. Donc, plusieurs terroristes ont été neutralisés. Source Aziz ne ment pas. Voilà un bon petit frère. Aka source Oukai. Donc, à la ay wala mon fana kalama Malion comme Mali surasu ye terrorisme baden faga yoro minade terrorisme be ka faga yoro minde terrorisme be ka mine yoro minde Mali terrorisme munu mine RFI de bora Jeune Afrique de bora comme Mali te ka terrorisme minade comme Mali be ka rebellisement de mine mfa Malion est-ce que ay kuma ime RFI e mun fo mena yoro fana kala aw na nga je kula o fanga yo fe RFI ko Jeune Afrique ya bla ayoro sebene fle ayoro na. L'armée malienne dit avoir arrêté 12 terroristes dans le nord-est du pays, mais les rebelles de la coordination des mouvements de l'Azawad affirment qu'il y a une méprise et que les personnes interpellées sont issues de leur rang. Malion terroriste ou des frères, terroriste ou marfachi, ou menani marfa de ou ka marfachi Mali surasu la, Mali surasu you bombardé, cadeau frère, et rebelle ou caché de là, et rebelle ou courir de là Kidali. Kolu be ka faga de kolu be ka faga aw be Kidali aw be ka terrorisme faga Niger ini suni fata juru soro be ɲɔgɔn ya sira la. Les rebelles terroristes de la SEMA sont en train de pleurer aujourd'hui. Ne m'a fana ngo rebelle SEMA ngo ce sont des terroristes. Aujourd'hui quand au moment que l'armée malienne est en train de tuer les terroristes, les rebelles de la SEMA sont en train de pleurer pour dire que le Mali est contre les rebelles. Pati sakana anga yoro fana toni kala. On a tenu à faire ça. Jeune Afrique, on a fini escroc, on est voilà kobla. Awama bantugunde, ou kanaka mouera platuguni, ou quoi ya orola. Quand l'arrivée des terroristes de Daesh est un complot. Maintenant ça non. Quand Kidali, quand RFI fait la promotion de Kidali, aïe la mou forola de. RFI est comment mou forola, maintenant RFI ka kuma kala. Ou kelebe kata terroriste nyamoro de ka vocali kala. Et terroriste de ka vocali bla. Mali de ka terroriste mou forola kon Daesh. Daesh nyamoro de be ka vocal do bla ko ou mago be ko beka marfa bla ko beka tugu oluko RFI de fana fle ko bla ka page sans fait aw ni ala na krache RFI te ka terrorisme pour publicité ke Malion anyo de fo bela jelna ko na beta ambc ka nyafo Malien bela jelengena Mali surasu ye terrorisme mun faga ne ma fana ngo complot be Mali contre la mais Mali nyuma be bola Malion angada président Assimila angada Sato Kamara la angada Modibo Kolela angada premier ministre Shogel la angada Maliki Diaw la angada numbela jelna billahi Mali be bobulula et puis RFI de bora ka mun fo mena fanyena bi jeudi 27 avril 2023 RFI de bora ka vocal dobla Malion RFI est terroriste ka vocal soro chogo juma mena vocal in kala aw na ngala menyo fe et terroriste Daesh on les vocali blanc ko ba ngini groupe armé befe comme mo di marfa bi bolo ki kana fara oluka ko ga Mali armé kele RFI de flek ato publicité ka page ça fait ayoro sebene be ayoro la
Maintenant, vocali kalamalion, aou n'ambe jambe vocali na menyo fait. Aou ka don, ko ja, ko RFI yere de ka terrorisme promotion ke, Mali ni Burkina, kan ja tike, ka keina fo ante ka foy ke no lute. Ja, olu yere ka terrorisme publicité ke, ja, on de te fait, terrorisme kele ka ba, RFI ni France 24. Ou y'a publicité mouke, a flemme na, ou ka publicité kala. Ou yere jomi, ou yere dingue moussine. Ou yere binou ka dingue kono malion. Awa aou nanga Daesh nyamogo ka publicité la guerre là. Comme vocal du chef de Daesh, il dit pour donner la paix à certains mouvements armés, les terroristes de Daesh ont donné des conditions. Remettre des armes et véhicules à Daesh, donner des hommes à Daesh, revenir aux jeunes des musulmans. Comme terrorisme avec la publicité de Daesh, ou avec la publicité que Niger de. Ko wa nyini befe, ko ni mogo te fe oluka sima, kika na fara oluka. Bon, Mali surasu tara kata au terrorisme de mine. Et rebelle sema de tara for France 24 ni RFI là. Comme Mali be kataka olu de fara, comme Mali te ka terrorisme fara. Alors que avec Kidali, moumeta ou se fo Niger frontière là. Malion ay namede vocali fla aw nanga janga vocali na menyo fe. Malion ay ka terrorisme ka vocal la me awa RFI de fla kanibla. RFI o sura tukudi aw nanga la menyo fe. Aya la me. قال الله تبارك وتعالى وإن جنحوا للسلم فجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وقال وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون أما بعد فمن الدولة الإسلامية أعزها الله إلى من يرغب في الاستغلال بظل وإن كان مما سبق أن قاتلها أم لا فإننا والله نفرح بتوبتكم وتوبتكم أحب إلينا من قتلكم وقتالكم فمن مد إلينا بنانه مددنا إليه أيدينا ومن مشى نحونا خطوة مشينا نحوه أميالا ولسان حالنا ومقالنا اذهبوا فأنتم الطلقاء وهذه هي الشروط بالنسبة لمن قاتلنا من الجبهات أولا يتوبوا من كفرهم وردتهم التي من أسباب Malion anga bola flo et puis RFI commentaire mun keninka Malion RFI commentaire mun keninka ameno commentaire kala aw na meje kula ni nyofe RFI mun ne fa orla ayala de RFI mun fa no de RFI ko Malion bela jere ngan na mede ko le groupe État islamique appelle ceux qui l'ont combattu à déposer les armes. Dans un message audio en circulation il y a plusieurs jours, un cadre de l'État islamique au Sahel propose de repentir et à la soumission un message de propagande divisé alors que le groupe djihadiste s'assoit sa domination sur une grande partie du nord du Mali. Youssouf Ould Chouad est un cadre de la branche sahélienne du groupe État islamique. Faut RFI ba togo be fo. Faut RFI ba mo mi vocal bladja Franci bo togo do ba jamu do ba ka fembe do. Franci de flek ko sebe la. Ko Youssouf ka togo de ko Youssouf. Terusi nyamo ko ba do ko Youssouf. Ko de flek ka vocal bla ko be kata faralika. Awa rebelle seba ou be fe kata o ma kutara Algérie frontière là. O te ka do wɛrɛ ɲɛɲini dɛ u bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de ta k'a k'u ta ye et puis TLC mɔgɔw ye fɛn dɔ fana bila an balimacɛ bɔra k'o yɔrɔ démenti an bɛ n'o yɔrɔ fana kala maliyɛnw aw n'an bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ an y'o de fana Mali tɛ cɛ an si ɲɛna bilen dɛ an b'an sigi de a ka kɛ maliyɛnw aw ni an ka jɛ an ka ɲɔrɔ fana mɛn ɲɔgɔn fɛ kabako ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ de maliyɛnw ne bɛ fɛ aw ni an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ an balimacɛ de bɔra n'a ye Amadou Albert Maïga u ka télévision so dɔ bɛ ko LCI o LCI mɔgɔw olu de bɔra san ka manamanakan dɔ fɔ Mali ma ka k'i n'a fɔ san pɛrɛn de bɛ ka jigin Mali la ka k'i n'a fɔ Mali ko bantɔla de don a y'aw kɔlɔsi dɛ ce sont des fausses informations l'armée malienne et l'armée burkinabé sont en train de faire du bon travail contre les terroristes donc Maliens aw ni ne an bɛ jɛ an bɛ najɛ ɲɔgɔn fɛ voilà ni yɔrɔ fila la yɔrɔ la. Pas loin. Là, je vous ai mis la frontière mauritanienne parce que là aussi d'habitude c'est dans le sud du Mali, le sud-est que vous avez, la plupart autour de la zone des frontières avec le Burkina et avec le Niger, que vous avez une concentration, vous allez voir sur la zone des 3 frontières, vous avez une concentration des djihad. Et bien là, maintenant, ça va jusqu'à la frontière mauritanienne, ils sont partout. La zone des 3 frontières, là que vous voyez en rouge, elle est foutue. Pour vous donner une idée que vous voyez sur la carte au Mali, c'est donc pas loin, au nord de Ménéka, qui est la capitale régionale, où il y a eu un... voilà. Ils sont...
Quelques mois après le retrait des troupes françaises, les djihadistes avancent à toute vitesse. Oui, là je vois même pas comment c'est possible de revenir en arrière. Je vous avais énormément parlé de la zone des 3 frontières. Là vous avez le Mali. On va commencer par le Mali, on va faire dans l'ordre, mais imaginez que c'est tout le Sahel va être en gros partagé entre les mercenaires Wagner et les djihadistes, parce que je ne vois pas où est-ce que l'État. Le Mali, vous voyez, le Mali on connaît, on n'est pas loin. Là, je vous ai mis la frontière mauritanienne parce que là aussi d'habitude, c'est dans le sud du Mali, le sud-est que vous avez, la plupart autour de la zone des frontières avec le Burkina et avec le Niger, que vous avez une concentration, vous allez voir sur la zone des 3 frontières, vous avez une concentration des djihadistes. Quand depuis Barkhane Tagara, quand depuis force Barkhane Tagara, quand Mali ni Burkina ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ bilen, quand depuis Barkhane Tagara dɛ, aw ni Ala na kira cɛ, n tɛ nkalon kuma ye. Donc k'a ɲɛ a yɔrɔ ɲɛfɔ an na, aw ni an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Écoutons donc cette bande. Le Sahel devient une zone perdue quelques mois après le retrait des troupes françaises. Les djihadistes avancent à toute vitesse. Oui, là je vois même pas. Quand les djihadistes avancent à toute vitesse, c'est faux et archi faux. Malien Bekida ka sunɔgɔ, billahi faisons confiance à l'armée malienne. Ou bien galontigɛ dɔrɔn de la foyi tɛ, tout va très bien. Maliens, Burkinabéw, a y'aw da ka sunɔgɔ, a ye da président Assimi na, aw ka da président Ibrahim Traoré la. Wallahi u bɛ galontigɛ de la. U bɛ fausse information dɔrɔn de bilara. Mali armée bɔra ka jahanama tasuma sigi terroriste kun. N bɛna kuma dɔ fɔ an ɲɛna Maliens, a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ. Voilà ce qui se passe. N bɛna yɔrɔ kalan aw ni an ka jɛ kalan mɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà ce qui se passe. A yɔrɔ filɛ a yɔrɔ la, voilà. Quand les femmes de Tessit ont fait une grande opération de ratissage dans la zone de Ouara, à la frontière nigérienne, dans le Gourma, dans la journée d'hier, plusieurs éléments des terroristes de l'État islamique ont été neutralisés. Certains combattants ont été blessés suite au combat avec les Génimes à Kangourou au sud-est de Tessit. 22 avril, 22 terroristes ont été arrêtés dans leur dernière cachette. Les femmes continuent à se battre avec honneur et dignité dans la zone des 3 frontières, malgré le départ de Barkhane, Takuba et le G5 Sahel. Hier après-midi, une mission aussi des FAMA. Une mission des FAMA, je m'excuse, une mission des FAMA est arrivée à Tindermen dans la région de Menaka. Plusieurs groupes terroristes de l'EIGS ont été neutralisés dans cette zone. Sur 5 accrotages dans la zone de Tessit et Assongo, les FAMA ont massacré plusieurs terroristes. Ils n'ont pas les moyens logistiques pour vaincre notre vaillante armée, qui est l'armée malienne et l'armée burkinabé, suréquipée comme les FAMA et les FDS et VDP du Burkina Faso. Passez ces postes aux spécialistes sur le Sahel de RFI et France 24. C'est terminé pour les terroristes de la SEMA. Malien bara bana o siksi barabla. Burkina be ko bunte yan fɛ, Mali fana be ko bunte yan fɛ. Alhamdulillah, bi tuguni an bɛ ka armement sɔrɔ, an bɛ ka fɛngɛw sɔrɔ. Et puis n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fana fɔ aw ɲɛna. Ko Makɔrɔ taara kasi de ko Turki kana marifa feere aw ma. A Turki bɛ ka drone minnu d'a ma dɛ, ani Chinois bɛ k'an dɛmɛ, Turki bɛ k'an dɛmɛ, Irisiw bɛ k'an dɛmɛ. Bara bana siksi barabla. Ni mɔgɔ m'an dɛmɛ o fana k'an dɛmɛ. Ni mɔgɔ m'an dɛmɛ o k'an dɛmɛ. An tɛ mɔgɔ contre la, an ko an tɛ Faransi de fɛ. Ni mɔgɔ min jarabilen bɛ Faransi la, i ka kasa ta i ka Burkina bila, i ka Mali bila, i ka taa da yɔrɔ min ka di ye. Mais le Mali appartient au peuple malien, le Burkina appartient au peuple burkinabé. Que Dieu bénisse le maréchal Assimi, que Dieu bénisse le président Assimi. O yɔrɔ la Maliens, an bɛna don yɔrɔ jumɛn na? Et mɔgɔ min ye drone Bayaktar dilan, Maliens, on salue le courage et la détermination du capitaine Ibrahim Traoré depuis le Burkina Faso. Maliens, mɔgɔ min ye drone Bayaktar dilan, a photo an y'a yira aw la. Quand a décoré là, quand le président Ibrahim Traoré vient de décorer Al-Houk Bayaktar, Mogom ye drone Bayaktar glan, ani capitaine Sigle Fleni, quand le Burkina président ye médaille d'Amaka décoré, quand yo Burkina demain, quand Mali demain, allez ka avion drone ine, o avion ine ka terrorisme au Farabi, allez ou comment fait ka Éthiopie chi, allez tie kelei, ame Turquie présent fo, Malien et Burkina bebe ka Turquie présent fo, wallahi. Nous, on n'est pas pro-riche, on est pro-ami. Tu es ami avec nous, on est pro de toi. Tu es contre nous, on est contre toi. Un point d'être. Voilà. Nous, on aime. Moi, je salue vraiment la Chine et la Turquie. Vraiment, je salue ces 2 pays. Plus la Russie aussi. Donc, il y a une drone. Tasmate ka tigi bon drone. Awan chaine ni drone glan malien. Awan mogomi ni glan ka di Mali ni Burkina drone glan. Allez des photos flènes. Burkina président de Flek a décoré à toi de quoi
Al-Khouk Bayaktar a yɛrɛ de tɔgɔ dalen b'a ka avion na ale de ni avion in dilan avion bɛ boli sanfɛ pilote tɛ dɔ kɔnɔ avion bɛ télécommandé ka taa terroriste yɔrɔ ɲini radariw b'a la caméraw b'a la a avion Burkina bi Burkina président ye médaille vraiment an bɛ capitaine Ibrahim Traoré fo ko capitaine Ibrahim Traoré y'a décoré a yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ mun de sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ na Malien an ka kalan voilà a yɔrɔ sɛbɛnnen yɔrɔ ko Al-Khouk Bayaktar directeur général de Bayaktar qui développe les drones sans pilote national et unique de la Turquie a été décoré le mardi 25 avril 2023 à Ouagadougou. Il a reçu cette décoration en reconnaissance à la performance de ses appareils dans la lutte contre le terrorisme au Burkina Faso et au Mali. L'information a été relayée par l'agence d'information turque Anadou, agence ce 26 avril 2023. Sur instruction du capitaine Ibrahim Traoré, le président de la transition Burkina Faso, Hal Atal, le PDG directeur turc contre le terrorisme. Sur instruction du président Ibrahim Traoré, le directeur de Bayaktar, Al-Khouk Bayaktar, PDG du directeur des drones, a reçu la médaille d'office de l'ordre de l'étalon. Il a été décoré pour ses contributions exceptionnelles aux activités de maintien de la paix, de la sécurité et de la lutte contre le terrorisme. Makorotara Kashi Ninde Feye, Kakana avion ferry Malima, Kakana ferry Burkina Ma. Quand on a ça, quand Burkina Faso a ça, quand Malien a ça, on est Kadi Makoroni. Faso de Ndjou, Mogo Dambeta, Mogo Langolo, Faso Kumbasulu, Demounoume, Koule là. Natania Francisco, Aïta Shimakoronga Salamono. Nous, on est fiers d'être burkinabé, on est fiers d'être maliens. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso. Vraiment, merci la Turquie, merci la Chine, vraiment, que Dieu bénisse la paix, que Dieu maudisse les vampires criminels qui sont en train de détruire ce monde-là. Que Dieu les amène aux enfers. Amin Arabi, Okambe. Ciao, ciao. Yana Gabo vidéo là, Anga Chérifouké, Anginana. Anga Chérifouké, Chérif Cheikh Tiame Aïdra Kabako Fouratiki Malion. Ni Furudimi Bila, Erendimi Bila. Ni Chérif Cheikh Tiame Aïdra Kabako Fourata Malion, Abika Banabam. Peu, Aka numéro 78 78 03 03. Aka numéro 78 78 03 03. A numéro là, Ambe Ousmane Chérif Maran Aïdra Fo. Afa Bouye ala ki mankoro. Ambe Imam Diko Fo. Ambe Chouala Baya Fo. Ambe Imam Maïwatara Fo. Segouka ka belebele sego la sanakane ala ki mankoro. Ambe Mali chrétien Fo. Ka Mali Soma Fo. Ka Imam Koita Fo. Ka Imam Dougoure Fo. Ka Mali la ratiki beladjele Fo. Mali chrétien, Mali Soma, Mali Donso, Mali la nyamoko beladjele anga fuliba beladjele. Ambeka tike di nyoma anga président Assimi Deme. Ala de Assimi chi kakana Mali bobola anga demala. Mongani fite dafa. Ne Assimi fila oromina. O tiebe fo Assimi ngena mais anga deme. Assimi anji de bi. Ni occasion ngena ma de anga na occasion perdue o de kuno ko nyafo. Amena annonce la bam fana bla san non. Quoi États-Unis connaît non. Quand le président du parti IRMA, Cheikh Sidi Mohamed Touré, grand meeting aux USA samedi 30 avril à 16h ensemble pour un Mali nouveau. Alors avec adresse à New York avec New York le 30 avril à 16h, l'adresse suivante est 489 Brook Avenue, Bronx. 489 Brook Avenue, New York. Avec meeting avec Orola, aéré photo flower là. Donc, en palma de do, a frappé transition fait, Assimi Kanouba do fena do. Avocat Assimi fait, kabe transition fait. Comme vraiment, comme façon kadaï, à tort, comme Cheikh Sidi Mohamed Touré, vraiment, à Bora Malla, à Nanaya, à ka parti tort, ko le Irma, à ka parti tort de Irma, kabe la meeting bado kanfe, Dimashido, New York non, à partir de 16h, adressé 489 Brook Avenue, 489 Brook Avenue, Bronx Yorola, Malion, Okambe, Alaka Herake Malie, ciao ciao.